Mali kunnafoni jabran lɛbagaw amunu b'an filɛ don o don Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan o mana kɛ diɲɛ dugu o dugu de la an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen kɔ bɛɛ lajɛlen tɔw sigiyɔrɔ la ka kunnafoni jɛlen di aw ma ka kunnafoni sɛgɛsɛgɛlen di aw ma o de y'an ka laɲini ye kuma bɛɛ ani wagati bɛɛ ka kɛɲɛ ni dusumakasako min yɛrɛ bɛ anw ka jamana kɔnɔ an ka minisiri ɲɛmaa kɔrɔ n'o de ye Sumeli Bobe Mayiga n'an daba ma ka wele sera ale ma ka kɛɲɛ ni o dusumakasako ye an kɔni y'an latigɛ sa ka an da don ale ka diɲɛnatigɛ taabolo la ka walawalali kɛ aw ye walasa aw bɛ se ka faamuyali kɛ cogoya min na ka aw tɔgɔ sigiyɔrɔ la wa Sumeli Bobe Mayiga yɛrɛ kun ye jɔn ni Sumeli Bobe Mayiga ale kɛra jɔn ni a ye baara kɛ cogo di anw ka jamana kɔnɔ a kɛra ɲɛmaa ye sɛn joli ani san joli a kɛra ɲɛmaa ye jamana ɲɛmɔgɔ jumɛnw de ka fanga kɔnɔna na an kɔni y'a latigɛ sa k'an da don la ka walawalali kɛ aw ye walasa aw bɛ se ka faamuyali kɛ cogoya min na k'aw tɔgɔ sigiyɔrɔ la an b'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kɛ i bisimila an b'a daminɛ k'a yira aw la k'a fɔ ko Sumeli Bobe Mayiga ale kɔni bangera juin kalo tile 8 san 1994 Gawakaw ka jamana kɔnɔna na kunnafoni kɔnɔna na sa a yɛrɛ la k'a fɔ ko Sumeli Bobe Mayiga ale kɔni ye kalan kɛ a ye kalan kɛ sa fo ka taa se sanfɛ kalanso ma min yɛrɛ n'a kɔni selen sanfɛ kalanso ma sa ko a kɔni y'i kunda Senegalikaw ka jamana de kan ni a yɛrɛ kɔni taara kalan kɛ ye min ye kunnafonidilaw ka kalan k'a taara kɛ Senegalikaw ka sanfɛ kalanso ba la n'o bɛ wele ko Cheikh Anta Diop Sumeli Bobe Mayiga ale ka kunnafoni du kalan tɛmɛnen a yɛrɛ la k'a fɔ ko Sumeli Bobe Mayiga kɔni ma sɛgɛn lafiɲɛ bɔ kalan fɛ dɛ min yɛrɛ ka a kɔni sira ta ka taa Faransikaw ka jamana kɔnɔna na walasa ka taa dɔ fara halisa a ka dɔnniya kan o kuma kɔnɔna na sa a yɛrɛ la k'a fɔ k'a kɔni taara sanfɛ kalan kɛ Faransikaw fana ka jamana kɔnɔna na sanfɛ kalan min yɛrɛ n'o o yɛrɛ de kɔni ye jamana kunkanko fo ka taa se jamana ko ɲɛnabɔliw kalan ma n'an b'o wele ko diplomatie administration des organisations min n'a y'o kɛ san 1987 Faransikaw ka sanfɛ kalanso ba la min bɛ wele ko Paris du Sud o tɛmɛlen kɔfɛ nka ala k'a fɔ ko halisa Sumeli Bobe Mayiga ale ma sɛgɛn kalan na dɛ ale ye dɔ fara a ka kalan kan halisa walasa a bɛ se ka dɔ fara a ka dɔnniya ka cogoya min na ka n'a ka jamana nafa min yɛrɛ n'o y'a yira k'a fɔ suguni sa ko a kɔni tɛmɛna a ka kalan fɛ k'a taara dɔ wɛrɛ fara a ka kalan kan min yɛrɛ n'a taara kalan kɛ kalan min yɛrɛ n'o bɛ wele relation économique internationale min yɛrɛ kɔni ye jamana wari kunkanko ɲɛnabɔli ye kɔfɛ kow la ko a taara o kalan kɛ min yɛrɛ halisa n'a a y'o kɛ Faransikaw ka jamana kɔnɔ o bɛɛ tɛmɛlen kɔfɛ sa an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Sumeli Bobe Mayiga a kɔni talen ni kalanba in bɛɛ kɛ walasa a bɛ se ka na a ka jamana nafa cogoya min na ko Sumeli Bobe Mayiga kɔni seginna ka na anw ka faaba kɔnɔ min yɛrɛ k'a kɔni seginna ka na anw ka faaba kɔnɔ dɔrɔn k'a kɔni nana baara daminɛ anw ka kunnafonidiso la kunnafonidiso min yɛrɛ n'o bɛ wele ko ESOR o tɛmɛlen kɔfɛ a yɛlɛla k'a fɔ ko Sumeli Bobe Mayiga a ka kunnafoni du senfɛ k'a ye baara kɛ kunnafonidisoba wɛrɛ la min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ wele ko Sunjata Sumeli Bobe Mayiga an b'a yɛrɛla k'a fɔ k'a tun ye furu kɛ ko muso 2 ani den 8 ko o de tun bɛ Sumeli Bobe Mayiga bolo halisa aw la faamuyali kama n'an tora Sumeli Bobe Mayiga ka kunnafoni na a yɛlɛla k'a fɔ ko fanga dafiri fanga min yɛrɛ kɔni kɛra anw ka jamana kɔnɔ n'o de ye san 1991 ni an ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ Musa Tarawele ala ka hinɛ a la n'a bɛ tiɲɛ so bi n'o tun bɛ fanga la k'o ka kɛɲɛ ni o ka fanga dafiri kɔni ko Sumeli Bobe Mayiga kɔni kɛra o mɔgɔba ye ko bawo ko mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni ye kɛlɛ kɛ walasa bɛɛ fanga n'an b'o wele ko démocratie o bɛ se ka na anw ka jamana kɔnɔ cogoya min na ko o kɛlɛkɛba ko Sumeli kun b'o mɔgɔw la min yɛrɛ n'a yirala k'a fɔ ko o fanga kɔni dafiri la anw ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ fɛ bi n'o fana bɛ tiɲɛ so bi n'o ye Amadu Tumani Ture n'an b'a fɔ ko ala ka a dayɔrɔ suma kuma kɔnɔna na sa a yɛlɛla k'a fɔ ko fanga dafirilen kɔfɛ ko général Amadu Tumani Ture ale yɛrɛ de kɔni tun bɛ camancɛ fanga la min yɛrɛ n'a kɔni ye Sumeli Bobe Mayiga gɛrɛ a la ka kɛ camancɛ fanga ko ɲɛnabɔba maa dɔ ye halisa n'an tora kunnafoniyaw la Sumeli Bobe Mayiga an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ale kɔni ye jɔyɔrɔbaw de kɛ anw ka jamana kɔnɔna na fanga dafirilen kɔfɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko anw ka kalataw kɛlen jamana ɲɛmaa kura min nana fanga la n'o de ye Alpha Umaru Konare ko o kɔni fana ye Sumeli Bobe Mayiga gɛrɛ a la min yɛrɛ n'a yirala k'a fɔ ko a kɔni ye jɔnjɔnba ta o fana ka parti kɔnɔna na parti min n'o bɛ wele ko ADEMA PACJ halisa Sumeli Bobe ka kunnafoniyaw la a yɛrɛ la k'a fɔ ko san 1993 ko Sumeli Bobe Mayiga kɔni k'a kɔni ye jɔnjɔnba ta tuguni an ka jamana kɔnɔ jɔnjɔn min yɛrɛ n'u kɔni y'a yira k'a fɔ ko Sumeli Bobe Mayiga yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye walasa fanga kɔni kana dafiri an ka jamana kɔnɔ ko o kɔni tɛmɛlen kɔfɛ sa k'a kɔni donna jamana ko ɲɛnabɔw la n'an o bɛ wele ko gouvernement o kɔni kɛra ka minisiri min yɛrɛ to fanga la sa n'o yɛrɛ de kɔni ye Manden Sidibe k'o kɔni y'a ta ka kɛ minisiri minnu yɛrɛ kɔni sigilen don
finitigilamɔgɔ ani finitigilamɔgɔ kɔrɔw ka ko ɲɛnabɔli ma min yɛrɛ kɔni kɛra san 1993 wagati la. A yirala ka fasa ko san 2006 senfɛ ko Sumelu Bobo Mayiga kɔni y'a yira ka fasa ko ale kɔni bɛ fɛ k'i kan bɔ an ka jamana ɲɛmaa nɔfɛ min yɛrɛ n'o kɔni kɛra ka to parti la parti min yɛrɛ kɔni bɛ wele ko ADEMA PACJ min yɛrɛ n'a yirala ka fasa ko fɔɲɔgɔnkɔ kɔni caman sɔrɔla nin ko la bawo u y'a yira ka fasa ko cɛba wɛrɛ yɛrɛ kɔni tun bɛ ADEMA PACJ mɔgɔw bolo ka kɛɲɛ ni o fɔɲɔgɔnkɔ min yɛrɛ kɔni n'o kɛra ADEMA PACJ mɔgɔw ni Sumelu Bobo Mayiga ɲɔgɔn cɛ u y'a yira ka fasa ko o ko kɔni kun cɛra ka na sisan ko fo Sumelu Bobo Mayiga n'a jɛɲɔgɔn dɔw yɛrɛ ko n'u kɔni y'olu labila ka bɔ ADEMA PACJ la n'o yɛrɛ de kɔni Isa Jara Ibrahim Kantabo Binta Yatasa ye fo ka taa se Umar Ag Almedi ma o don na u y'olu labila min yɛrɛ ni o de kɛra février kalo tile 25 san 2007 kɔnɔna na ko o don kɔnɔna k'u y'olu labila ka bɔ ADEMA PACJ parti la min yɛrɛ ka kɛ ni fɔɲɔgɔnkɔ min yɛrɛ kɔni kɛra ka kɛ ni Sumelu Bobo Mayiga yɛrɛ kɔni tun i kan bɔ jamana ɲɛmaaya nɔfɛ o parti kɔnɔna na a yirala ka fɔ halisa ko o san kelen kɔnɔna na ko Sumelu Bobo Mayiga yi kan bɔ jamana ɲɛmaaya nɔfɛ min kɛra avril kalo tile 27 san 2007 min yɛrɛ n'a yira ka fasa k'a kɔni ye jɔnjɔn wɔɔrɔnan sɔrɔ ko o kalata yɛrɛ kɔni senfɛ sa an ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ n'an bɛ dugawu kɛ ko Ala ka hinɛ la n'o de ye Amadu Tumani Ture ko maliyɛnw yɛrɛ kɔni ka tali ser'o ma u y'o sigi tuguni ka kɛ jamana ɲɛmaa ye an ka jamana kɔnɔ o komi senfɛ sa yɛrɛ ka fasa ko o jaabi minnu yɛrɛ kɔni bɔra ka yira ka fasa ko Amadu Tumani Ture ko de kɔni kɛra an ka jamana ɲɛmaa ye ko kɔni ma bɛ Sumelu Bobo Mayiga kuma k'u kɔni ye jɛkulu dɔ sigi ko jɛkulu min yɛrɛ ko ni u kɔni tun b'o wele ko Front pour la démocratie et la république n'o yɛrɛ kɔni kɛra ni an ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ tun sen b'o la n'o ye Ibrahim Boubacar Keita fo ka taa se Mamadu Bakari Sangare ma ani Cɛbilen Darame k'olu yɛrɛ kɔni bolonɔbila sɛbɛn kɛ bolonɔbila sɛbɛn min n'u y'o bila ka taa an ka kirisoba la k'a yira ka fɔ sa ko ni jaabi minnu yɛrɛ kɔni bɔra ko olu ma sɔn a ma k'olu kɔni bɛ weleli kɛ sa ko walasa ko seginni ka kɛ jaabili kan ko olu ma jɛ ni Amadu Tumani Ture ka sigili ye fanga la tuguni an ka jamana kɔnɔ min yɛrɛ ni jaabi bɔra n'u y'a yira ka fɔ sa k'an ka kiritigilamɔgɔw kɔni y'a yira ka fɔ sa k'u ta tɛ tiɲɛ ye ko bawo ko Amadu Tumani Ture yɛrɛ kɔni sigira sen kan o min yɛrɛ kɔni kɛra an ka jamana kɔnɔ mai kalo tile 12 san 2007 kɔnɔna na b'a dɔn bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ka tɔmɔta sɔrɔ k'i to i sigiyɔrɔ la avril kalo tile 6 san 2011 kɔnɔna na a yɛlɛ ka fasa k'an ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ale kɔni ye wele bila Sumelu Bobo Mayiga ma a kana dɛmɛ a ka jamana ɲɛnabɔli la min yɛrɛ n'u y'a yira ka fasa k'u kɔni y'a kɛ minisiri ye minisiri min yɛrɛ kɔni sigilen don kɔfɛ k'o ɲɛnabɔli ma ani jamana kuma ɲɔgɔnyaw kɔfɛ ko Sumelu Bobo Mayiga kɔni kɛra o minisiri min yɛrɛ n'o kɛra k'an ka minisiri ɲɛmaa to fanga la n'o de ye Mariam Kayidama Sise o kuma kɔnɔna na sa u y'a yira ka fasa ko o Sumelu Bobo Mayiga kɔni tora o baara in na fo ka taa se fanga jaso fanga min kɛra an ka jamana kɔnɔ Amadu Aya Sanogo fɛ min yɛrɛ ni u ye Sumelu Bobo Mayiga ni kiritigilamɔgɔw ye nɛgɛ kara la n'u y'a yira ka fasa ko Sumelu Bobo Mayiga n'an ka ɲɛmaaba caman yɛrɛ kɔni k'u ye kɔngɔ lamuɲu kɛ n'o bɛ wele ko grève de la faim ka kɛ ni o ko mun yɛrɛ kɔni taara ka ɲɛsin u ma fanga dafirilen kɔfɛ an ka jamana kɔnɔ Ibrahim Boubacar Keita o min nana kɛ an ka jamana ɲɛmaa ye min yɛrɛ n'a yɛlɛla ka fasa ko septembre kalo tile 7 san 2013 kɔnɔna na ko Sumelu Bobo Mayiga k'ale kɔni kɛra minisiri tugun minisiri min yɛrɛ kɔni sigilen don jamana la kɔlɔsili ani finitigilamɔgɔ kɔrɔw ka kunkanko kan min yɛrɛ n'a o yɛlɛla ka fasa ko kɛra ka minisiri to fanga la minisiri min yɛrɛ n'o de kɔni ye Umar Tata min ye n'u y'a yira ka fasa ko o kɔni kɛra min yɛrɛ n'u y'a yira ka fasa ko ale ka kɛɲɛ ni gɛlɛya ko minnu bɛɛ bɛ Sumelu Bobo Mayiga ni Ibrahim Boubacar ni Keita ni ɲɔgɔn cɛ sa ko Sumelu Bobo Mayiga kɔni sɔnna ka to o jɔyɔrɔ fa an ka jamana kɔnɔ o hukumu kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni kɛlɛ min yɛrɛ kɔni b'an ka jamana kɔnɔ n'o daminɛna san 2012 kɔnɔna na fo ka taa se bi donya ma halisa n'an tora Sumelu Bobo Mayiga ka baarako la a yɛlɛ ka fasa ko Sumelu Bobo Mayiga ale kɔni tun y'a ka parti politique kɛrɛnkɛrɛnlen sigi sen kan n'o o bɛ wele ko ASMA CFP min yɛrɛ n'u y'a yira ka fasa ko o baaraw bɛ kurumu karila Sumelu Bobo Mayiga fɛ mai kalo tile 9 san 2013 min yɛrɛ n'u y'o kɛ an ka ɲɔgɔn dalajɛ soba la n'o o bɛ wele ko CCB o hukumu kɔnɔna na sa u y'a yira ka fasa ko maaba caman tun bɛ yen ko bawo ko an ka jamana sigida 8 ko o bɛɛ lajɛlen mɔgɔ tun bɛ ni kɛnɛ kan fo ka taa se faaba mɔgɔ ma min yɛrɛ ye sa a yɛrɛ ka dudenw k'olu yɛrɛ bɛɛ kɔni tun bɛ ni parti ko kurumu karili la k'olu bɛɛ kɔni taara Sumelu Bobo Mayiga dɛmɛ a ka parti ko kurumu karili la o min kɛra nin donya in na a yɛlɛla ka fasa ko
me kalo mugani wolonfila san ba fila ni tan naani kɔnɔna na ko Sumelu Bube Mayiga kɔni baara bila kɛ baara bila min yɛrɛ n'a kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko ale ma sɔn fewu ka kɛ ni an ka jamana min yɛrɛ n'o minɛna banbaci wale mɔgɔw y'o minɛ an ka finitigila mɔgɔw ba n'o ye Kidali ko hukumu kɔnɔna na sa o ko in kɔni ma bɛ Sumelu Bube Mayiga ma ko Sumelu Bube Mayiga kɔni ye baara bila kɛ ka bɔ ɲɛmaaya bɛɛ la pewu an ka jamana kɔnɔ halisa n'an tora Sumelu Bube Mayiga ka kunnafoniyaw la ka kɛ ni baara dɔ min bɛ Sumelu Bube Mayiga la ka kɛ ni a ye jɔyɔrɔba minnu bɛɛ fa an ka jamana kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ tuguni sa k'an ka jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita k'ale ye wele bila tuguni Sumelu Bube Mayiga ma desanburu kalo tile 30 san 2017 kɔnɔna na ko Sumelu Bube Mayiga kɔni kana kɛ anw ka minisiri ɲɛma ye an ka jamana kɔnɔ bawo ko ka kɛ ni jamana dɔnniya bala ka kɛ ni a ye baaraba minnu bɛ ka an ka jamana kɔnɔ ko jamana ɲɛma y'a wele tuguni a kana kɛ minisiri ɲɛma ye ko ni jamana ko ɲɛnabɔ bɛɛ bɛ kalifa ma an ka jamana kɔnɔ min yɛrɛ n'u y'a yira k'a fɔ sa ko Sumelu Bube Mayiga kɔni tora o baara in na fo ka taa se fanga jaso fanga min yɛrɛ kɛra Ibrahim Boubacar Keita la n'o yɛrɛ de kɔni kɛra utu kalo la san 2018 tɛmɛlen fanga jasolen kɔfɛ an ka jamana kɔnɔ utu kalo tile 18 san 2019 tɛmɛlen Sumelu Bube Mayiga n'a ka cɛdenw bɛɛ kɔni la k'a fɔ sa ko olu kɔni ye baara bila kɛ min yɛrɛ ni u y'a yira k'a fɔ sa ko ka kɛ ni bingani min kɛra an ka jamana denw ka kɛrɛnkɛrɛnna Ogosago dugu kɔnɔ n'o kɛlɛ yɛrɛ de kɔni ye maa 160 ni tanya Ogosago dugu kɔnɔ n'o ma bɛn jamana kɔnɔ denw ma pewu pewu ni o kɛra ka Sumelu Bube Mayiga n'a ka cɛdenw de to fanga la jamanadenw y'a yira k'a fɔ sa ko o kɔni tɛ bɛn ko bawo ko nin bɛɛ tɛ se ka kɛ ka olu to fanga la ko n'u ma se ka nɔbɔ ko la o hukumu kɔnɔna na fanga kɔni jasora fanga jasolen kɔfɛ sa a yɛlɛ k'a fɔ sa ko Sumelu Bube Mayiga n'a ka cɛdenw kɔni baara bila min yɛrɛ ni Sumelu Bube Mayiga kɔni tora yen ni an ka kiiritigɛlamɔgɔw yɛrɛ kɔni ka wele sera Sumelu Bube Mayiga ma utu kalo tile 26 san 2021 na ni kiiritigɛlamɔgɔw y'a minɛ sa ka kɛ ni ko a kɔni nɔ bɛ ko la nɔ min yɛrɛ n'o yɛrɛ de kɔni ko an ka finitigɛlamɔgɔw ka pankuru min yɛrɛ kɔni kun kan ka sa ni ɲɛ yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ la fo ka taa se nominal caman ma ni kiiritigɛlamɔgɔ y'a minɛ o kun kan ko k'a ladon an ka kaso bonba la n'o kɔni bɛ wele ko MCA ni Sumelu Bube Mayiga yɛrɛ kɔni tora yen sa fo ka taa se a ka kiiri donni ma o hukumu kɔnɔna na ka Sumelu Bube Mayiga kɔni sigilen to an ka kaso bonba la k'a ka kiiri don ma kɔnɔ an ka kiiritigɛlamɔgɔw fɛ u y'a yira k'a fɔ sa ko banajugu kɔni binna Sumelu Bube Mayiga ka banajugu min yɛrɛ n'u kɔni y'a yira la k'a fɔ sa ko a kɔni labɔra kaso bon kɔnɔna na ka taa n'a o ya an ka furakɛli yɔrɔ ba la furakɛli min yɔrɔ min yɛrɛ n'o kɔni bɛ wele ko clinique Pasteur o hukumu kɔnɔna na sa kunnafoniya dɔ y'a yira k'a fɔ sa ko bana kɔni tun bɛ Sumelu Bube Mayiga la bana min yɛrɛ n'a yɛrɛ la k'a fɔ sa ko o kɔni tun tɛ se ka furakɛ anw ka faaba kɔnɔ ko fo an ka jamana ɲɛmaaw ni kiiritigɛlamɔgɔw yɛrɛ kɔni ka labilali sɛbɛn kɛ labilali sɛbɛn min yɛrɛ min b'a to ko Sumelu Bube Mayiga bɛ ti i furakɛ jamana kɔ kan min yɛrɛ fo bi dɔn in na ni jaabi jɔnjɔn ma sɔrɔ la an ka jamana ɲɛmaa u fɛ Sumelu Bube Mayiga ale kɔni tora clinique Pasteur la fo ka se bi dɔn ma fo k'an ka daba ma ka wele sa ma min yɛrɛ kɛra marisi kalo tile 21 san 2022 kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnen na an ka kɛnɛyaso la n'o kɔni bɛ wele ko clinique Pasteur an bɛ dugawu kɛ ko ala ka u kɔ suma ka ala ka a denw ɲɛji cɛ ko ala ko u fama ni ɲɔgɔn wɛrɛ ma min yɛrɛ n'a bɛ yira o la k'a fɔ sa ko Sumelu Bube Mayiga kɔni ni taara ka to asima mɔgɔw ka parti ɲɛmaaya la an bɛ dugawu kɛ ko ala ka badabada dalen nɔgɔya k'a y'an kɔ kiti min na ko ala ko nɔgɔya k'a na minɛta jɛ min na k'ala ko nɔgɔya k'ala ka an ni alimɛ bɛɛ lajɛlen da yɔrɔ kɛ alijana firdɔsi Mali kunnafoni jamana layɛbagaw an kɔni tun y'a latigɛ bi ka an da don Sumelu Bube Mayiga ka diɲɛlatigɛ la ka walasa aw bɛ se ka faamuyali kɛ Sumelu Bube Mayiga kun ye jɔn ye ni Sumelu Bube Mayiga ye jɔyɔrɔ ni jɔyɔrɔ jumɛn ta an ka jamana kɔnɔ b'a dɔn bɛɛ lajɛlen ye faamuyali kɛ k'i to sigiyɔrɔ la an b'a fɔ ko ala k'an fama ni ɲɔgɔn wɛrɛ ma malisa a k'an